Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله القائل كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم أما المشرف لا تيفي لجبه وموفون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على كلا بافanya صلى الله عليه وآله وسلم كما كان سنمونا كو أو بلا جلي جيني كلا دي وبلا جلي بينجنغا إكا جيني فينا لهردو الماميو نوي أنغا ديني نيموي ولو جورو كبو أنغا إسلاميا كنا لا كوسوبي uka joro danin te don ka silini mawi misiri kon nawla na ka maw bla sira ku bo juguman sira kan ku bla nyuma sira kan o fana be uka bara kon nala kada jamanai maraw tiene no chugumi kan ina fo bela jile nyebe ala chumina almami uka tomba mbe anga jamanai kono no lima mai ulu keleme ka wuli ka joke wala sa ku seko ke o baraina commune 3 stade Mamadou Konaté kono na temelen kofe uyella je ba sigi senka commune interne no yekorofinandu la tikene jama bora kosobe wele bilara slamewma wala sakana kuma juguko kan kena insigile almami uka nyama bambe jamana kono no e anga chokoroba El Hadj Fodé Cissé limama president ba ali bismillah mo fo kamaw fo ku wala nyimando uka nadila هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم فبرحمة الله
وأما الذين ابيضت وجوههم فبرحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون صدق الله العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسأل الله بقاءنا وأفلح سعينا. بل ما سلامك يمنا مسلمان سو. أيت لدي هير لا على كان سبحان كوني هير على كان جكوني على كان فرقوني. أكلمكم الله سبحانه وتعالى تنو مسافر بلي مسجمعين. وما مسجي أنسى لك شيء بنيمين كا. Chidom bela jele nyompe o bolen kwala sa ambe anja tu pro ambu ko o so so fla le nyaare ba ko tu de ba ambu ko o no borai o mala aka wasa teun na ba ko de biteu o mena en kono aw mala me ko di guma no borai me ambe alimeka komi kono Mamadou Keita amba ko naka jama no boray ambe dugutigu fo dugutigu bela jele kengere ni yala anga coordinateur de no nyaare amba ko kengere nyala tuguni Allah ba musa ture coordinateur bela jele dugutigi bela jele nga coordinateur amba ko dina de membado a chesirlendo no be boray utmala ambe se kana an yerema no e profina nor ne profina sudi ambe poli go bela jelema sabo be ni ko inta uyem kaminu ya radio mankamme masimasi be chesiri utmala we penye mimba ira afo alhamdulillah rabbil alamin anti be nyonna an kanu be nyonna utma ambolo be nyomolo ambe almamu bela jelembo mali almami be ambe pela jeleko kele ni yala mbe papa kono mbo ko yano wa kona antafi dube kula ni ko kumula ba ko mini woro mais sisa ça met frontalité ça met be kelenye otmala ambe saka ko sa communita ani kele community duru farra woro nga akala tani kelenye anu be bolo be nyombolo mimena si anfe avec les ulufe mimena si les ulufe avec si anfe ça met ngadi إنما المؤمنون إخوة على وميه القرآن يكون كمؤمن بالماء وكماي سبالة هذا كماي نهال ونو بفرائسا أمبلا كمال لبنان ميني بسم الله لي ملا لبنان ميني ويه أنك جمانا على كاشي كابو برولا على كجوجو ملانيه على كوبيه كواكا جمانا أنك بكا فودو كروسيسا وبكا توتو سولا أبكا كلام سولا abaka jogo kero la ma seleke wero ba ansi ngoro munum be akal madinya o ba ka ado bola ala kana ado bola ba halbi aw me fa on le ma ko jatiki nyuma ambo minga ala ko dumi sini kena ala ko di ambela jelema anga nyonga no mi no ba nyonche ya rabbi ama ala ko dumi ala ka sini kena ambela jelema ala ka jama ko bola kuma min no aranye o de ni ya to baka صلي على محمد.
Jakarija Sangare ni ale ye commune 1 maire ka ciden ale fana ye folikan lase. Adamadenya sira taama silamɛya sira taama kana maire jɔyɔrɔ fa maire 45 n'an ka ɲɛmɔgɔ ye Mamadu B Keyita ye ka jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ kan silamɛya kɛnɛ kan ko ka ka foli fɔ bɛɛ lajɛlen imama a bureau national a bureau fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔ imama tɔnden cɛman a n'a musoman silamɛ cɛman n'a musoman mumini cɛman n'a musoman ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so kɛnɛ Ala k'a sigi hɛrɛ la kɛnɛ Ala k'a wuli hɛrɛ la Ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma Ala ka bɛn sabati silamɛya Ala ka barika don a la silamɛya Ala ka sinsin Ala ka silamɛw kan bɛn ya Rabbi ama n'an bɛ fɛn fɛn kɛ silamɛya kɔnɔ Ala ka barika don a la an ka alimamiba n'o ye Fode Sise a bɔra ka kuma dɔ fɔ jamana in Ala kana to janfa la ya Rabbi ama jamana in Ala k'a kisi Ala k'a bɔ juguw bolo Ala k'a kɛ Ala sago ye ya Rabbi ama Ala kana jamana in kɛ juguw sago ye Ala ka silamɛya kan bɛn Ala ka barika don silamɛya la Ala k'an bɛn Ala k'an bɛn Ala k'an bɛn tiɲɛ kan ya Rabbi ama ni ne kun ye maire ka cikan ye k'a lase silamɛ cɛman n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. Jatiri Sissogo commune 1 dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale fana ye bisimilali foliw kɛ. Balima silamɛw cɛman n'a musoman n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n bɛ kuma ni commune 1 dugutigi 9 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an coordinateur tɔgɔ la kɛnɛ in sigira hɛrɛ min na Ala ma wulila o hɛrɛ kelen na hali bi an bɛ dugawu kɛ bɛn bɛ alimamiw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye nin wajuli in kɛnɛ sigiko filanan ye nin ye commune 1 kɔnɔ bɛn de y'a kɛ hali bi an b'a Ala deli Ala ka bɛn sinsin silamɛya kɔnɔ hali bi bala o bala bɛ jigin jamana in kɔnɔ Ala ka jamana yɛrɛ kisi k'a ta ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma sabu o sabu b'a to lafiya bɛ se ka jigin jamana in kɔnɔ Ala k'o sababuya nɔgɔya ye Ala k'an dɛmɛbaaw dɛmɛ kɛnɛ sigira hɛrɛ min kan Ala k'a wuli o hɛrɛ kelen kan fɛn o fɛn bɔra i ka so ka se a hɛrɛ la bɛɛ ka sigi o hɛrɛ kelen na k'i ka so sɔrɔ foli min bɛ n bolo commune dugutigi tɔgɔ coordinateur tɔgɔ la k'a lase silamɛ jama ma o ye nin ye n b'aw fo ka waleɲuman dɔn hali bi. Gawusu Mɛnta ale yɛrɛ ye limama maa ye ale kumana an ye limama ka sariya senw kan n'o ye u ka tɔn sariya senw ye. An b'a zini Ala tɔgɔ ye n'o ye bisimilahi rahmani rahim ye ka Alahu taala tanu ka soli a ka ciden ka min cira hinɛ kɔsɔn labɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ an ka alimamiw ni an ka ɲɛmɔgɔ ani maa o maa hadara nin kɛnɛ in kan yan ko an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli de n'o de ye asalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Ayiwa foli ye kisi de ye hinɛ de don barika don Ala k'a don an bɛɛ lajɛlen na Ala k'a don an ka jamana na n'o bɔra yen an b'a fɛ ka an ka dustur n'o ye an ka statut ani règlement intérieur kɔnɔna kuma dɔw walanwalan an ka faamuya sɔrɔ a la fɛn min n'a sɔrɔla k'a fɔ n'a donnen bɛ ayiwa limama yɛrɛ sigikun na n'o ye ayiwa alimamiw ka baara ye ani ayiwa alimamiya yɛrɛ fɛn jumɛn de ye an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la an b'a kalama k'a fɔ décembre la 2014 limama ka congrès kɛra Mali la yan a bɔra ni sɛbɛn ye min wele ko statut ani règlement intérieur farwasa caman dira a kɔnɔ ka walawali k'a la an ye n'i ye a kɔnɔ lajɛ an b'a fɔ ko maada kɔnɔntɔnnan n'o ye a babu sendigi 9nan ye o de bɛ kuma alimamiya kan a y'a jira kuma fɔlɔ la k'a fɔ tuma alimamiya samandiya min b'a la a y'o ɲɛfɔ an ye k'a jira an na k'a fɔ alimamiya samandiya ka bon ayiwa a jɔyɔrɔ ka bon ka d'a kan alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o de ye alimami fɔlɔfɔlɔ ye silamɛya kɔnɔna na alimamiya fɔlɔla ale de la
ama bara shik saya aye ale kofe aka khalifa che nani ule tukutuku la nyongo akofe Allah taala ka nyoma otuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya jena kafo almamiya responsabilité mi akabo kadaka alde garantie selbauni Allah taala ni nyogonje muna seliba mi na solla ka bi seli almami kofe na almami ka seli nyana e ka seli nyana ni almami ka seli chena e ka seli nyene do sabu kadaka e ka seli kungo bele jele alon de beka doni we keleni wal mami fana baraji bade bala mi na solla ka fa kabu na ye almami nge ka nye aywa ma wo ba bi seli akofe ulu bele jele ka baraji nyogona bedda akelema o ba jana ka fo ko badu samande mbala ni yo do foli shati munu mbala we jumawye almami ga ke islamay aka ke haklimay aka ke baliguye aka ke cheye aka ke horani aka se kala fana na mi ne abiselli mwoye no kalayi kala kanye kosbe ni shati woro ninganga dafa almami kelengele berejilina nanye ni famia mbaye ka fotna ko kafiri symbole almamiaro tseka kai fotote kai demsente kai musote kai wa hakaza aywa mami ni itese kalana okoya ka fotna ko e fana sendala kama abe wajibiya aka ke mayelo almami mami na solla ka fo mugo be ala digi aka jogo yumayana mugo ba ala digi aka munyuna mugo ba ala digi aka saballa mugo ba ala digi ka fot mawa iyir ya yedro inye bi shwa ka donga fo ni ala mai atuma tiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwama ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم حجرة فإن كانوا في الهجرة سواء فأقبلهم سنة سلامين نيفاني كاباو نمبلا جليو كنجمني نيو سما سما كناك المامير نوفي والما كتاك كلبامبالي النوفي كأن لا فيه أولا ako mambe beke almami mambe alaka kitabu donga time beka mamu na almami ko fole mura min kala ne beka time beka o de beke almami na solla ka fu mo dama do beraji de dama kaka kalaina mambe tiba ka sunna do tiba ka tasra nyuma do ka time beka o bikai nu bedda makeno na dun mami nga slama ka koro ka time beta ka o bikai nu bedda makeno op ma jende ka koroni flala shi hakela ala korobale ubekai nimbe muslim konnana mi na solla ka fo oye tiwa hatta sahaleni ni beredi de mbodo basite alambe suwani chogodi na fo ko imam rato ko re ka fo mami ni misri kalfale mbale de ma fo ni de misri almami obi suwani chogodi sati kono na ya jara ka fo jama kulo le bi sugandi muno nye ki kono mugo hakili mawye na soro kodo mawdo family kela udo udumbe misri matrafa ube misri kono sangan wati be obe ki bele jelena o ma seba munumbe ne ala mawdo ni aywa dana ya mawdo no lube misri la abi jawla ka fotma aywa almami ko be chogodi oru de be nyon jere ka famille nyon la famille ka nyiri ka fotma anga laje anga ambolo shimana mami na solla ka fo ko de ka kanga ke anga almami olumulumbe obulo jawla ka fot kanga almami no luye o min sugandi
wai ka don ga fo tuma o de bina jira islama jamana ka fo an bena minga o de ni am ka ko almani islama bu ga hakla dala ka jira ka fo tuma an jina nayi aka ke almani be mana ke almani ka o chokola commission d'investiture fait no de je kuli anyemi ko fo hata hakilima una kodomba una ni olu bera jire jina nayi aka chala fe o ki ka dana mo ye olu mana jira ka fotman ni kai o de be ka almami no sirat mamina ka almami mamulu be no naibu ko me ko no na bla almami ne awa abulo degunelo wal manati wal manabnelo mami be barake anona no ye ka black mo nye ku la seli o de we ko naibu ye ko no na bla olu mo fla no sawo mo keleno mo sabado otma o ma kele mi almami sugandi olu ni almami de bi je ka naibu no fana sugandi ka soraka o jira jamana ni almami e ni yaka naibu folo e ni yaka naibu flana e ni yaka naibu sabana o hakaza olu bi je ko min sugandi wa ikadon ga fotma islamo manu ka gindi ko ka bara de flani swadi mi ken ke chugoina no bore anga mada tana no ye anga article tana e aje ka fotma al misri je kulubi sigi akono je kulume nabwele ko ango comité assemblée de la mosquée misiri ka assemblée jekulu min bi sigi ka misiri nga ko kuma nyene bo kada ka misiri je yoro de mi ni jama je yoro do ma kelenga yorote misiri tigiya ala ya bo shi belajilina ka tigiya ta ka fo anal masajid lillah fala tadu ma allahi ahada otma o assemblée de la mosquée min bi ikada nga fotma olu de bi je aywa misiri mamuru me no bina ko comité o le bi je ko sugandi ka fok man ye misiri comité mugoye aywa misiri bara ko la halato ka keto o le be o dana tige wa akaka sa kono olu ka nyogonye ko flake aywa ni alami ka weleli walma ni aywa jama ya la flayet sabaye flaka ka hot manganga nyonyi ke no oka yamara kai weli bi se ka nyonyi ke misiri kungo kola no ye misiri ka la hala adlali walma bitma fudinde ka fo onga abse ka nyeni ko barobe abse ka nye tozigi balem se ka ke akola o tama ngoro ko kabwe mada tanu wolo na ye mufu anye misiri ka comité kola ajarana ka fo comité misiru la abe sigi misiri bele na comité te dore ye albami demenande do akabara ula comité de be fara almami ka misiri bara bele jile ka no ya gestion ka je comité la ka fo ma misiri almami de premier responsable a nyemgo folo de almami misri kunya bela jele almami de a nyerbo baye wa almami de be nyininga akungula almami de be nyininga akungula jena to be nyininga akungula kiyamo to gela ti sabuka daka ale de ye maye mami ni Allah taala ye ale bla mo nyefe wa be nyininga misri la halal bela jele na ina fa tiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ya fa tomi kafotma wal imam almami mas'ulun anyiningale do kabo akam misiri kungoma mawarta nyininga komite nyemo ta nyininga mawarta nyininga alam de nyininga bay ala nye koro way yere ba fami hadamadiya konna na baro kechogola mi wele ko komite nyemo ikado nga fotma fala bi jo alami de kofe ka seli ita blanye ni blanye ka bato chiena otuma ka jambere jirna ka fo ma misiru anyemgo foro o de ye almami ye aywa wa ngo bere jire de dame aleka
a dɛmɛ ɲɔgɔn ye maa jumɛnw ye olu ye komite mɔgɔw de ye komite min n'a sɔrɔla k'a fɔ n'olu bɛna sigi ka fara alimami kan o kama komite min bɛ sigi a tɛ fɔ a ɲɛmɔgɔ ma ko président a fɔ bɛ ko secrétaire général ka d'a kan kunkolo fila fɛn kelen na o tɛ bɛn misiri tigiya o kalifalen bɛ alimami de la maa min n'a sɔrɔla bɛ komite kunna o de ye secrétaire général ye olu fila de tɛgɛ bɛ di ɲɔgɔn ma ka misiri baara o tuma u ka jɛ min n'o ye komite ye a bɛ daminɛ maa 16 o kan ka kɛ a hakɛ ye n'a sɔrɔla k'a fɔ misiriw ka bon ɲɔgɔn ye walima u ka lahalaw tɛ kelen ye nka maa 16 de kɔni de ye jate ye min ni olu bɛ sugandi komite mɔgɔw ye ka baara kɛ secrétaire général a n'a fɔ ma ko secrétaire administratif ani trésorier min bɛ kɛsu kunna ani organisateur mɔgɔ 2 ayiwa hadamadenya kun ɲɛnabɔbaga mɔgɔ 2 maa minnu n'olu bɛ jateminɛ kɛ misiri sɔrɔko cogo la nafolo ko fanfɛlaw fɛ walima misiri bolofɛn ko fanfɛlaw fɛ a kɛra matériel ye maa minnu bɛ o jateminɛw kɛ k'olu kɔlɔsi o mɔgɔ 2 maa minnu b'u mago don denmisɛnninw ka koɲɛw na minnu n'olu bɛ to an kɔ si ye n'o ayiwa an yɛrɛ jigi dalen bɛ k'a fɔ olu ye an ka don dɔw cɛbaw ye olu ka koɲɛ n'o ye jeunesse ye mɔgɔ 2 ayiwa misiri sajani ko kibaruyaw ani a lajɛli ani a tɔbɔtɔli ayiwa ani ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na misiri kɔnɔmaw ye mɔgɔ 2 bɛ ta o ye ani maa 2 fana bɛ ta ka wajuli ko responsabilité di olu ma minnu ni olu b'u janto misiri kɔnɔmaw ka faamuya sɔrɔli cogoya ɲuman caman na mɔgɔ 16 min kofɔlen bɛ k'o de kan ka komite mɔgɔ ye o de filɛ nin ye o de kan ka sigi misiri kelen kelen bɛɛ la ayiwa n'o bɔra yen alimami ko an k'a dɔn alimamiya n'i sigira alimamiya la ka ban alimamiya in tɛ k'a fɔ ko san 5 ko tɛ san 6 ko tɛ n'i sigira alimamiya la ka ban i si baara de don maa dama n'i ma ala ka sariya tiɲɛ i ma filangafɔya kɛ i ma muruti ka bɔ diinɛ na walima min ye i si baara de don k'a fɔ tuma i bɛ wuli ayi maa tɛ se ka i wuli ka b'i ka pilasi la tuguni fo n'i yɛrɛ jogo de y'i wuli ka bɔ yen k'a fɔ tuma karisa jogo ayiwa a ye ala ka diinɛ tiɲɛ maa t'o bilen ɲɛfɛ e bɛ se k'i bɔ yen n'a sɔrɔ ni o tɛ foyi tɛ se k'a fɔ tuma ko o b'i bɔ alimami na tun wa k'a jira k'a fɔ tuma alimami ale de ye misiri responsable fɔlɔfɔlɔ ye a ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ de ye ale ye wa misiri kungo bɛɛ lajɛlen ɲininkali bɛ kɛ ale la o kama ayiwa diinɛ koɲɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ misiri la a bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ alimami na ale de bɛ se ka waati kow ɲɛfɔ waati a bɛ yɛlɛma nin waati in na ayiwa n bɛ seli waati bɛ kɛ nin cogo in ye lahala bɛ kɛ nin cogo in ye ɔwɔ waajuli kɛra ale bɛ se ka yamaruya d'a ma k'a fɔ tuma waajuli in kɛ walima karisa i ka waajuli in a tɛ bɛn o tuma i k'a dabila ni fɛn o fɛn bɛ yen misiri la ale de bɛ se ka yamaruya di k'a fɔ a ye nin kɛ maa min n'o bɛ wele ko secrétaire général i k'a dɔn ayiwa o de ni ale bɛ jɛ baaraw ma ayiwa ka fɛnw dira ɲɔgɔn na an k'an ka nin kɛ tan n'o ye i n'a fɔ misiri baarako nin ka kuran nin jɛn bɛ ɲɛgɛn kan ka dilan tan nin yɔrɔ lahala in bɛ nin cogo in na tan o tuma u bɛ jɛ k'a baaraw jira ɲɔgɔn na bale bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye elɛn tan komite ka baara foyi ma wɔsi a la komite ka lahala foyi ma yɛlɛma tɔgɔ dɔrɔn de yɛlɛmana k'a bɔ komite président na k'a kɛ secrétaire général o dɔrɔn de don o tuma k'a jira alimami fana na a k'a dɔn k'a fɔ tuma ale ye misiri a kalifalen bɛ ale ma nka a k'a dɔn a kelen tɛ se ka misiri in labaara k'a fɔ tuma ko ayiwa ni a jɛɲɔgɔnw tɛ fɛn o fɛn ye n'a sɔrɔla k'a fɔ o ye misiri wariko ye maa dama ni keesu kɔni bɛ yen alimami k'i mabɔ misiri wariko la pewu a ka n'i sen don a la a ka n'i bolo don a la sɛgɛsɛgɛli dɔw b'a la ka ban wari minɛbaw bɛ yen lahalaya fɛn o fɛn b'a la ayiwa olu b'o ɲɛnabɔ
ale kani sendo wari ko la a tɛ wari minɛ k'a mara a tɛ boloci don wari ko la ni fɛn minnu bɛ yen a ka ɲɔgɔn bonya ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye an b'a fɛ ka nin kɛ ni bonya kɔnɔna na ani karama na a bɛ jɛ k'o baaraw minnu boloda a bɛ o ɲɛfɔ ni tilakɛlaw la a bɛ lakali kɛ jama ye k'a fɔ tuma ayiwa lahalaya bɛɛ tun bɛ nin cogo de la baara tun bɛ kɛ tan baara tun bɛ kɛ tan musaka min sɔrɔla ka don a la o ye nin ye ni tɔ tora o bɛ jira jama na ni tɔ ma to min b'a jɛ o bɛ fɔ jama ye walasa jama ka danaya ka se ka to komite ka n'o o ye alimami ka jɛɲɔgɔn ye misiri baarako kibaruyaw la o tuma o komite min filɛ nin ye o kan ka sigi san kɔnɔ siɲɛ damadɔ a jili kɔni ka kɛ siɲɛ 2 ye walima n'a sɔrɔla k'a fɔ ko balele bɛ yen u ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka se ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye walasa misiri ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min o bɔlen kɔfɛ limama fana y'a kanu k'a fɔ tuma a ka gɛrɛ ayiwa quartier kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na ayiwa kɔnkɛrɛw de ɲin'a fɛ nin waati ma tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ tuma ayiwa fɛn min ye quartierw ye bureau bɛna sigi a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye limama ka bureau ye ayiwa quartierw tɔgɔ la a kun ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa baaraw taacogo bɛ se ka nɔgɔya an ma cogo min gɛrɛɲɔgɔnya in kɔnɔna na n'a ye a dilanna quartierw la ka na tila ka fara ɲɔgɔn kan a bɛna dilan commune na hakaza baaraw bɛ fara ɲɔgɔn kan o coordonner ni faamuya bɛ sɔrɔ a la a bɛ kow teliya ka kow nɔgɔya k'a jira fana k'a fɔ alimamiw wa i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara ye jumɛn ye o de ye ka bɛn sabati ani kelenya sabati sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen alimami jɔyɔrɔ dogolen tɛ maa si la ni mankan wulila an ka taa alimami fɛ yen ni fitinɛ wulila an ka taa alimami fɛ yen ni fɛn o fɛn bɛ yen furusiri denkundi saya nin bɛɛ lajɛlen nin ɲɛnamaba ye jɛnniw ye o ye alimami ye ani jɛnni do a n'a ka mɔgɔw n'o ye ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile n'u tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don o tuma olu de ka kɛ maaw ye maa minnu hadamadenw b'olu de filɛ k'u ladege k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kelenya a bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya o de sabatilen bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa limama ka ɲini fɛn de ye nin ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye an ka so misiriw kɔnɔna na o hakaza kuma lasurunyana nin de ye fɛn ye min ni an tun b'a fɛ ka nin yɔrɔ walawala ka fɔ an bɛɛ lajɛlen an ka faamuya sɔrɔ nin na k'a dɔn ne ye fɛn ye min ni ayiwa o ye an ka mission de n'o ye an ka baara de ye alimami ani a nɔnabilaw n'o wele ko nayibu ani komite ninnu bɛɛ lajɛlen ŋaniya wɛrɛ si t'u la wa ŋaniya wɛrɛ man ka y'u la fana ni ala ka so in a lataali tɛ ɲɛ a n'a labaarali walasa a ka kɛ hadamadenw jigi sigiyɔrɔ ye. nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kuma dira an ka shirifkɛ ma Muhammad Haidara n'a dɔnnen ɲuman bɛ yen ale kumana mara kan. السلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة عباد الإسلام an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala barikada Allahu min danfɛn bɛɛ lajɛlen daba masa ye ka kisi caman ɲini ala fɛ ka nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ nabiɲumanw lasɔn fasamanti kan an'u lasɔn kɔrɔtalen kan n'o ye Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ala ka kisi ni nɛɛma caman kɛ a kan a n'a dunke sanumanw kan a n'a ka sahababaw kan ani maa o maa tugu n'u kɔni ɲuman sira ye ani limaniya sira ye fo ka se alikiyama don ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'aw fo ni silamɛya foli ye ka alaba in deli an ka sigi in ala k'a kɛ an bolo hɛrɛ ye an sigira yan ka jurumu mun to an na ala ko jurumu yafa an ye
an sigila ka hamina ko mun to ana abu hamina ko ala kulun nogoya anye alhamdulillah wati dogoya koson ani shuye doke o koson wanga kuma lamo chukuya kan silamɛya hamina ni fɛn min ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye hadamadenya dan ka hadamadenya bonya a k'a ka kuma ba in kɔnɔ walakad karramna bani adama a ko hakika ma anw Allahu de ye bonyali kɛ adamadenw na maana an ye hadamadenya an y'a bonya kosɛbɛ o kama silamɛya ka hami belebeleba o kɛra fɛn duuru ye hadamaden na hadamaden ni silamɛya ka hami kɛra o ye ni silamɛya dogora ka bɔ hadamadenya la ni tɛ kɛ fɛn valeur ma ye tuguni ni bɛ kɛ fu ye silamɛya de sigila ka ni kɔlɔsi silamɛya ka hami dɔw kɛra hadamaden yɛrɛ ka diinɛ ye yahsabu al-insanu an yutraka suda ako yala hadamaden b'a jigin k'i dan ten fu la k'i bila ten a ko o t'ale ala ka laɲini ye ala seginna k'a fɔ an ye afa hasibtumu annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un a ko aw b'a jigi ye k'a fɔ anw ala ye aw dan ten tulonkɛ de kosɔn wa walima an y'aw dan k'aw to diɲɛ na aw tɛna segin ka na anw ma lahara jɔ don wa a ko n'o ye maa min ka miiri ye o ye miiri fu ye aw ma dan tulonkɛ kosɔn aw danna sɛbɛ de kosɔn o kama silamɛya ka hami belebeleba kɛra hadamaden ka diinɛ ko ye ni silamɛya dugora ka bɔ hadamaden ma ko diinɛ ma y'i bolo i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye o tɛ kɛ hadamaden ye dɛ o de y'a to ala b'a fɔ hadamaden dɔw ma ko in hum illa kal an'ami bal hum adallu ko maa dɔw bɛ yen hadamadenw na k'u b'i n'a fɔ bagan a k'o to yen a ko bagan bɛ wusaya a dɔw ye ka d'a kan bagan y'a dakun dɔn a kan ka dumuni kɛ waati min na a kan ka sɔfɛ kɛ waati min na a kan k'i lafiya k'i da waati min na a kan ka dɔ sunɔgɔ waati min na a kan ka wuli ka sɛnɛyara waati min na tiɲɛ don ala ma hakili di a ma nka ala ye sɔmisɔrɔ min di a ma a ye lafiya waati dɔn k'i lafiya a ye yaala waati dɔn ka yaala a ye dumuni waati dɔn ka dumuni kɛ ala ye adamaden min dan k'a yirala k'a fɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun ko ale ma adamaden ni jinɛ dan foyi kama fɔ a kan n bato a kan kɛ kelen ye ne ye aw dan o de kama aw kan ka aw dakun de dɔn bikanw y'u dakun dɔn aw yɛrɛ fana k'a dɔn k'aw danna min kama o tɛ bikanw ta ye dɛ ka dumuni kɛ ka dɔ sunɔgɔ ka wuli ka yaala diinɛ t'i la i tɛ hakilimaya baara kɛ i tɛ hadamadenya nafa foyi foyi dɔn ko ale ma hadamaden da o kama dɛ cogo o cogo a dɔn a ye hakili min d'i ma a m'o di minnu ma dafara ka don i n'olu cɛ kama silamɛya ka hami belebeleba kɛra ni kɔfɛ o kɛra diinɛ ye diinɛ ka kɛ hadamaden na silamɛya ka hami dɔ ye hali bi o ye hakili ye hadamadenya ka hakili ka kɔlɔsi ala ye hakili min di an ma ala ko silamɛya de nana ka hakili kɔlɔsi an bolo an kana fɛn kɛ min bɛ an hakili tiɲɛ n'i y'a ye hadamaden hakili de don maa min n'a bɛ adamadenya la adamaden fan bɛɛ dafalen bɛ a la mɛ hakili bɔra a la n'an b'a fɔ olu ma ko fatɔ hadamadenw b'u ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban maa hakili tɛ s'a ma yɛrɛ mɛ kunkolo bɛ adamadenw na sen ni bolo b'u la fan o fan bɛ adamadenw na o fan bɛɛ dafalen b'a la mɛ a b'a ka ko bɛɛ kɛ k'a ban a hakili tɛ jigin a la fiyewu adamadenw kunkan ko fɛn o fɛn n'o nana maa hakili tɛ jigin fatɔ la munna parce que hakili kelen de bɔra a la o de y'a ni aw danfara sisan donc silamɛya nakun de ye ka adamaden ka hami adamaden ka hakili kan ka kɔlɔsi kana dɔrɔgu ta min bɛ fa wuli yɛrɛ la kana juɲɛ min bɛ fɔlɔ hadamaden ka se ka segin ka na o jiri suma ma i ka bonya kɔnɔ i ka wasa kɔnɔ o ye nin fɛn duuru ka kɔlɔsi ni diinɛ hakili ani nafolo wa innahu lihubbil khayri la shadid a ko hadamaden bɛ nafolo fɛ kojugu donc hadamaden diya ko mana kɛ fɛn min ye wa tuhibbuna al-mala hubban jamma aw bɛ nafolo fɛ kojugu kanu gɛlɛnba kanu caman na o tuma fɛn min ni hadamaden kɛra a fɛ o kan ka kɔlɔsi hadamaden bolo kama ala ye nafolo di hadamaden ma k'a k'a kɔlɔsi
ima imami ma nyonga na volta ki bolo bla la kasra ma dima kata ta mara yoro la ko bolo ka tige anofe hadu sigira na volo kama ko ni mado bolo ka tige hali na volo nyina mate ala ko bolo ka tige hakami nofe hali nyina mate muna na volo ko shiri ko so ma adurna o nasibi o de anga bobo nyokona chugu ango koloshi oda tabafa qur'ana kuno wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ako angana suniya jeniala abada angana jeniya ke sabu na jeniya ke ko be anga dew na chugu ke komi bagaw de na chugu abe saka muso boto yi sokono kata yala soko bada fe kuni kuno bara bena sokono abe jigi saka muso tigite wuli ka beta den fa nyini abada na bado ko saka jigi tale bulu do de ka saka jigi sera alga saka muso ma otuma alga saka muso mana den soro o yale de garse kay doron fa ko tala wa te kun mashila me saka jigi tigiye kibini jo saka muso tiga sokono ko de ka saka jigi de kuma tiga saka muso goshe kuma den soro la anga tani nyokote atakuila itateo orita te muna aramadiya kana dunina ala ko wasa asabila ko na ma fara jeniyama ko aramadiya sirabe ke bagaya de do minati atekun dinge chela dinge somo shila kipti jo demso makonta do ni yoke o rebe ko mi ere jo isona ko ni ne jeniyake ne mame wula ka dere ko ni ame ko minke ma sebe yayi bi o ere de ba yira ku ko jama ma ko ne jeniyake lai eya ede kuni eya furuwa e ko ntade dum nimma haklin taw yake ma sebeye ye woro bodo jume ikanga malwa ola obuko mam tiri josuguba kono ko ne jenake dere kunni oni tiri josuguba kono ko ne jenake abekaka haklin makanga malwa ola odela kaka na sunyani ko chejugula opma ni fen duruye ala ye alamadiya sigi asuma koro ni fen duru mi ka islamaya ke ka koloshi ambulo wanga hakili to wala ni me bere jelen kan islamaya chema amusoma akma koroba ademseni ko wati ka dogon to pharmacie chaman benna ngalla ni muye o ye islamaya ni mi koloshi ambulo ni kera on yara la anga njija aka yi an deuna alaka kuma ko so ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara alaka jon aw munun ko ay mu'mini ay islameye ala ifendo di aw ma nema islameye ko fe nema foyti mi nga bonay ala ifendo di harama dimma islameye ko fe foy man bonay ala man nema shige harama din kan islameye ko fe ko ka bunga ti me femin kan o muyi o de din nala din je mamina ahamina jorona kamana ko ani be joyir la jugomina fabi ina fika islamia ka cien bulu ni man liman ya soro ala ko ninni o di awma o ma ka dija aka marane aka sigi nema ara maden dente glani foye fika sigi adla yoro dema nanga mobili chena amtana pharmacie ne kono wa nanga mobili chena amtana docteur de kono wa nanga mobili chena amtana bitigu de kono wa la chena amtana mécanicien de fin mobili glamba o munu ye mobili rek glan izina uliye mamunu formé pièce faranga nyoko nga chukula amta di ulude ma ulude ka barado donc defene iba sigin jone ma na ko abe chien wal ma iba sigin jone ma mo sa ka dunyu ma ya dafe o de iba sigin mi ya dilan asege o de ma ni ma mobili sigin mécanicien ma fitar na pharmacie na ibi je mobili ko de pharmacie ma sigin mobili dilan ka ma ul sira fura fere de kama docteur soma dabo mobili dilan kama o dabara arama de kama donc min dabara mobili kama mobili dilan na yoro mina abe sigi woro de abe sika labeni femi arama den dilan fo sika arama den labeni ote wo ba labeni femi ye o de dine mana bo armadiya la doro o armadiya bole armadiya kono pep anga dim lamo islamiya lamola kira sallallahu alaihi wasallam abode foye ma nahala walidun waladan min nuhlin afdala min khuluqin hasanin
ako foite ko fabe se ka ta ka di dema etazite mobilité forobate foite ko faba ta ka da dema ko ka usani fem bela gelen dema kateme jogu nyuman ka ani ladabu nyuman ka mawo maye jogu nyuman do adena kallabo jogu nyuman do aden koro kabi den fitinini comme kera ba fa jogu min sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis salat wa hum abna'u 7 sinin aw den kabusa wolon vla o yasoro umadu hakli ma yakono kosebe o kuma aliu digi fendo la o yo munye o seli o le bato ibise gi den don ide mina kedu o denye abina ke fala bato laye ala madi ma bodo adena ka ba fitini ni mami be so ibulu ka seli ani demi ni ko ta seli aba moloti kerefe ka kalaban chawke insella ka tro ma seli ni o ye na ka bi afitini akolo shide o ko bara wala ma ta ibulu la ne o kuma mo so anga tamashin so ando na ka sabina ke ma sebeye o folo tamashin folo arame anala o di aramadi ma o seli kama dinga nga yamaru ni sene kabi sangolon vlan ate mashido ma bay o wati kono ni ete ni jamana president jo din kono sangolon vlan kono ka hulufa jo din fa din a hulufa jo ka president jo aba fa ale fa de se kula ka te president ka din sangolon vlan de ba fa shile to kongola kadla ka ta yina fe ta avion sanga dale ma ka soro fa shile kongola soro parce ate mashido mi ma bay bi ka te male fa ka ate fa de se kudo o wati de den boloke kuma denga kiki boloka isuka ka wati wa hum abuna usabi sinin ni ya to denga taki da wati ibisa ka dem maîtriser o ko fa tukuni ka mara tukuni o manchade parce que comme e pa kan le yuma kuma do kuna folo atodi kamana kwa ne o da to ko be damne kabi adam ne yoro dela anga dem sekin alama agudu alaka dawfe islamia ni islamia bora kokola marate ne ni mawo ma yi jiga je luwa nunun ka ani je maraw ka je tige mawo ma ni ala ko ta ka kula islamia ta ka kula ulu be je ka mike maraye o te maraye de harama dinga hakli gansan amana aga recherche ke nasaraw ye recherche ke fenwo fena ka nyido ko ni me ma toro ulu kele de betla ka ko o yere ke ba tukuni mawo ko tukuni recherche be mulla fa yable be ya do ko doro ko ka be ma toro dunia be ya yira be ya do lobe ma toro dunia be ya yira munu ya nyenyini ka be ma toro ulu kele ne ya dilan ka yire ke mawo fingoro tukuni donc ibado ka ko mama ngi jigida ala mane ka doninga aw de ba nyenyini ka na anyuma na jugma undo kala ka jugma ta ka yire ke mawo fingoro tukuni do bayda ka fodi na fati ala mane ka donna na fa foite ala mali ya donina fodi islamia farla ka mamna fefe be on nya yire ka donina o de be ka an chien tukuni donc wala ma be se gi jigida mun kelen kan bi mara la dina o di islamia ka marai ni di mara ni islamia ka marai maymo hamina ni o di ala ikra rabbla wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha muhammadu afika dimaya yika dimaya yamaru ka seli o fakira ban yere ma shiga dimaya tanya kuma ala ka dimaya magashi dimat na punya ka kutu atala kuma ala ka dimaya me ala e muni abla mumbarala kika dimaya yamaru ka seli nabla ismailu no ala ka moke ala yotanu korna kono wazkur fil kitabi ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya akoy nabila yakuba ismaila fene kofo wenga manyuma ndoye parce que ala jima kulu sabade kofo anye kabi fasiya niyo kala ibadon almuna ama alaihim almaghdubi alaihim ad-dallun amud kala salata allazina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين نجم كل بلبل سبادي كسلامه بيكا ني كا فرج ما كل كلم ديكا توفلا اما بولولا دي نيما فويتو كولا ala inema ke mamunun kan kwanga nyini ala kan kana kan bla uluga saraka odi an amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa nabi nyumon ala kan mamunun nala e bara iman ke ku garsege yute bara ju gereke fiu salihuna shuhada'u mun yu nindi ala ma sira bere jelen fe
ali mamu ye tiɲɛ danse babaw ye ko ninnu n'a bɛ ala deli ala k'aw fara mɔgɔw kan a ye ala deli ala k'aw fara ninnu kan ninnu de hamina denbaya ye nabila zakariya ala b'o fɔ an ye a bɛ ala deli fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yakub wa ja'aluhu rabbi radiya ako ala ne sɔn den na den min bɛna ne tiɲɛ ta e ne kɛ nabi ɲuman ye min bɛna kɛ nabi ɲuman ye a bɛna kɛ maa sɛbɛnba ye i b'a dɔn ko kiraw ka hami bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔ de ye an ka dugawu fara an boloda la an ka sijiw la an ka sarakati bɔ waatiw la an ka baara o baara n'an b'a kɛ ala ye k'an b'a dɔn ko nin ka di ala ye an ka baaraw la o baara bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an k'an jija an ka ala deli ala b'an denw ɲɛ ka d'a ma cogo min na ni dugawu tɛ foyi tɛ dilan dɛ nabiɲumanw bɛɛ lajɛlen hamina a ye nabila barama ka dugawu kan mɛn rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a ako ala mi deli ke seli do ba ɲuman baw dɔ ye ala seli dɔli man nɔgɔ o man nɔgɔn bɛɛ ma ka seli dɔ ka kɛ ala sago ye o man nɔgɔn dɛ ala ne bɛ ala deli ka ne bɔra ma kɛ seli dɔ ba ye min b'a don i sago yɛrɛ ma ne kelen tɛ dɛ wa min zurriyati i ye maa o maa kɛ silamɛ ye ni zuriyaw la i k'olu fana bɛɛ kɛ seli dɔ ba ɲumanw dɔ ye yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ nabiɲumanw hamina ni zuriya ko ye u hamina n'u den lamɔ cogo ye masilamɛw an k'a dɔn ko an ka hami belebelebaw o de ye den kira sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ an ye wa min haqqil waladi ala al walidi an yu'allimahu al kitaba wa an yuhsina ismahu wa an yuzawwijahu iza balagha a ko den ka hakɛ belebele a masa kan o de ye ni ala ye den d'i ma tɔgɔ ɲuman i jija i ka tɔgɔ ɲuman ɲini ka da i den na kana tɔgɔ si wele i den na tɔgɔ min ni den kɔrɔbayara a bɛ k'a ma maloya ko ye n'a welela ni a ye dɔrɔn f'a yɛrɛ bɛ maloya kana o den faso o da i den na dɛ tɔgɔ ɲuman d'a la tɔgɔ min ye tɔgɔ tanunen tɔgɔ min n'a yɛrɛ welela la a kɔrɔbalen a bɛ diya ye o tɔgɔ faso ɲini ko da i den na o y'a ka hakɛ dɔ ye i kan wa i k'i den kalan ala ka kitabu la fɛnɛ ala ye kɛ silamɛ ye cogo min na a wajibiyara i kan k'i k'i yɛrɛ kun kisi ka bɔ jahanama ma i k'i denw fɛnɛ kisi ka bɔ jahanama ma kɔrɔ a ka jahanama baara fan bɛɛ a ka mabɔ a la ko i ka i den kalan kitabu la ka ala fɔ a ye ko ni maa o maa y'a den kɔ don ala la k'i b'a ɲɛsin i yɛrɛ de ma yɔrɔ na anw ka hami bɛɛ ni den bɛ ka commencer ka don kuma la dɔrɔn a fɔ papa a fɔ mama n'a y'a a tanti min tɔgɔ jɛ wele a bɛ a ci o de y'an ka sogola ye mais i b'a sɔrɔ a bɛ se san 7 ma an t'a hami k'a fɔ an k'a ɲɛsin ala ma ala dun ko ibn adama kulli kama urid ne b'a fɛ e ka kɛ ne ye cogo min kɛ ten ne ye a kun laka kama turidu ni kɛra ne ye komi a ka di ne ye cogo min ne de ko n ye den d'i ma yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u az-zukura aw yuzawwijuhum zukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima ni ala ma te den sɔrɔ n'a ka cɛya ye dɛ ni ala de ye den musoman dibaga ye mɔgɔ ma n y'a kanu ka musoman di maa mun ma n ye dɔw den bɛɛ kɛ muso ye u tɛ cɛ sɔrɔ wa ne de ye cɛman dibaga ye dɔw fɛnɛ ma ne ye dɔw fɛnɛ den bɛɛ kɛ cɛ ye u tɛ muso sɔrɔ walima n b'a ɲagami ka di dɔw ma n bɛ cɛman d'u ma ka musoman d'u ma ne yɛrɛ ala fɛnɛ ka masaya kɔnɔ n y'a laɲini ka dɔw fɛnɛ kɛ kona ye den tɛ k'u la fiyewu nin bɛɛ ne ala de ka se ye nin tɛ aw ka ko ye aw donyɔrɔ tɛ nin ko la nin tɛ dɔgɔtɔrɔw ka seko ye nin tɛ foyi ka seko ye ni n ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ ɔ n'a ma ɲɛ ne ala de y'o kɛ aw ye o tuma ne ye den min di aw ma o ye nɛɛma de ye ni ne m'a di aw ma a bɛ kan min da ne kan aw yɛrɛ b'o dɔn o ne ma maa min sɔn den na mana nɛɛma o nɛɛma k'a ye a t'a fa tuguni ala ma dɔw sen don na a bɛ nafolo d'a ma a b'a ka nafolo diya la tuma min na ni denko ko dɔ wulila dɔrɔn i b'a ye a fari bɛ faga ten i b'a fɔ ala ma wari d'a ma n'ala kɔni y'i jɛ den na wa fɛn bɛɛ kunfan ka wusa hadamaden ma fɔ den ni ne m'a d'i ma i bɛ min da ne kan ne yɛrɛ ala de b'o dɔn wa ne y'a d'i ma fɛnɛ b'a wajibiya i kan i k'a ɲɛsin ne de ma n'i y'a kɔ don ne la ne fɛnɛ b'a kɔ don i la n'i y'i den kɔ don ne ala la i m'a kɛ ne ta ye ni den kɔrɔbayara i kelen kɔfɛ k'a former k'a bila i yɛrɛ bonya kan tuma min na k'a labɛn diɲɛlatigɛ kama tuma min na n b'a tourner k'a yɛlɛma k'a ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ n b'a yir'i la ko den in dusukun t'i bolo
a farikolo nali diɲɛ na e y'o sababu ye mais dusukun in bɛ ne ala de bolo ne b'a yɛlɛma ka bɔ i kan n b'i kanu bɔ a la i b'o den caman de ye minnu yɛlɛmana k'u bɔ ala kan ala bɛ taa muso dɔ di den ma den fɛnɛ b'a yɛlɛma ka bɔ i kan muso min b'a yɛlɛma k'a bɔ cɛ kan i fa ka kuma ka ca an ka taa fan fɛ olu bɛ taa du wɛrɛ ɲini ka yɛlɛma ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba to so kɔnɔ parce que i y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ k'a ko don ala la a tɛ foyi f'i ye den bɛ kɔrɔbaya o a bɛna muso sɔrɔ min b'a bɔ e fɛnɛ kan komi i y'a bɔ ala kan cogoya min na n'i b'a bɛ denw di ala ma a y'o di ala ma dɛ n'i y'a ko don ala la dɔrɔn ala b'a ko don i yɛrɛ la den tɛ mara ala ye ala yɛrɛ dama kama i bɛ den mara ala ye i yɛrɛ de kama den n'a kɔrɔbayara ala ko den ma n t'i ka foyi fɛ f'i ka k'i masa ye ne tɛ fitiri wale ne tɛ ba sɛgɛn ni e ye tɛ fu ne tɛ fa sɛgɛn ni e ye tɛ fu k'u bila yɔli ni boliboli ni fɛn sugu bɛɛ la u kɔrɔbayalen tuma min na e ka wulu to yen ka bato kɛ ne ye ne k'o bato minɛ la wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana n'i y'a kɛ n ye dɔrɔn n fɛnɛ bɛ n hakili to i bangebaa fila de la n'i y'a kɛ n ye o diyara n ye a k'i bangebaa fila fana ye ka fara ne kan n'i m'a k'olu ye dɔrɔn ne bɛ n ta bila ne mago tɛ n ta la tuguni ani shukurli wali walidayka barika da ne ye nka n kelen tɛ dɛ n tɛ fitiri wale ye n y'i ba sɛgɛn ne ye adama dan fa t'a la ba t'a la ne tun bɛ se k'aw bɛɛ da o cogo la fa tɛ k'aw la ba tɛ k'aw la o se bɛ ne ala ye mais non ne m'a kɛ ten ne ye dɔ sɛgɛn ni dɔ ye ba ye kɔnɔ ta kalo 9 a bɛ ka sɛgɛn ne tun bɛ se k'e na ka sɔrɔ n ma bɔ a la o jiginni kalo 9 dimi jiginni don miniti 3 o miniti 5 o dimi ka bon ni kalo 9 ye tuguni ka tila k'i bila i ka san 2 kɛ i bɛ ka jeli sama k'a min ko sin ne k'o bɛɛ kɛ e ka kɔrɔbaya k'i kɔ don o ba la k'i b'a kɛ ne ye ne k'e ka bato minɛ k'e don arijinɛ kɔnɔ ne t'o kɛ n tɛ fitiri wale n'i ma k'i fa n'i ba ye n mago t'i ka foyi la. ale tɛmɛnen kɔfɛ Muhamad Kamina Haut Conseil Islamique tɔgɔ la ale fana ye a ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن فاو أن باو أن كرامو أن ما بافم كنا كان بيبوين بكمانا نيوري نام بكمانا أن بريزامباي أن أن الدنيا مغو الإمام محمود ديكو دورلا يا سراما يا سرون من كنا بوين بي أكا كوننا حكم كوننا Au conseil ni limama be bara bi ñon fe kabri bite anya ye sibisu temene anje bedra ka baraka ya au conseil limama groupement amipi inafem be kera benyana ya ma prezandi ko abe anum bela diren foku walmando yana nga sein anga sirif ke no alhaji Usman Madan Haidara Sharif Usman Madan Haidara amma yansuro atamalene dum ko anga nya ban fe ni tama kunta ko be kenenga ya alde limama waju kelo kan nyamo koy ambe kuma ngani president digo toy we ka fo jamae almamu akoka ba fo ka wal mando abe chesri mena dinena abe kira no na blabara mena ko ka chesra fe ko anga donga fo misri ala ka sode misri ke ka fral ka mogo de franonga te ke ka frali ke misri ka nga glanne ka manga chenli ke anga jo yorola ala ta ka fo kira ta ka fo anga nyeli ke anyina fe tuku mena nga kete dana min banka ali bi banga do fara bara talika ka ken clinique anda diliye ko be pera dilen fo ko be walmando ko ka fosta me jama fonaye waduro kele min ma bito ga sigini anen kele na nyohono akena ke dro ko anya lame anga bara kana yidi anga lamu demo ka barawla misri ko na ka ke ake chugola boyo ka to a chugola ala ka so ka to ala ka so yala kira ko no bla no mu boyo nga ka duma prezandi o ka binu ni bela diren fe ngaduru na kera fana anamu dutu ku tiga di nyoma ka fura meru ka fura debito ka ambe fe mun fo akunye jamana bisega basiki chomina sigida bisega lafia chomina anga nyon de me barani abisega nya chomina ala ka baranu nya chugula ay yan taga chomina nen mbore turub na se commune de ma labe umna nya sulu manu e dugulo ngere nala sona ma ofuna bina ke ka ke chugula ka ini jama fe ali be anga je ka bo ka to furana ambe mo ñom blasira ka ñom deme ka ñom blasira manga ka ala tafonyo ka kya tafonyo lima ma siku yode rabitatul aimma wal ulama litadamun alislami la ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique opmana uluka hamuye muye ka islamo blasira kelenga
ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko ala ka n'aw dɛmɛ ala ka n'aw sɔrɔ la président ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waliman dɔn dɔlɔ de y'a ka ma y'a sɔrɔ o cogo kelen na an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ale fana ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn taama de y'a ka ma y'a sɔrɔ n'o tɛ ale de kan ka kuma sisan o kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. wala ghamman illa kashafta wala maridan illa shafaita wala dalan illa hadaita wala faqiran illa aghnayta ولا مسافرا إلى سالما رددت ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة يا لك رداء ولنا فيصل إلى قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni an ka cɛkɔrɔba ka duwawu ye. An bɛ Alahu Ta'ala deli wali ɲuman dɔn kuma minnu fɔra baara kuma minnu fɔra ani mara kuma minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔna la Ala ka a mɛkilo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye Ala k'o nɔgɔya an ye denw ka mara min tiɲɛnen don ka mara ninnu tiɲɛni yɛlɛma ka bila ɲuman sira kan an bɛ Alahu Ta'ala deli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi